bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkali fɔlɔ ye min ye an ye kibaruya min mɛn an ye communiqué dɔ sɔrɔ réseaux sociaux sanfɛ ka jira k'a fɔ ko SEMA n'o ye Kidal rebelle ninnu ye k'u ye communiqué dɔ kɛ ko k'u ka chef d'état-major commandant des zones ko k'olu sigi u ye document in fɛnɛ a kɛra bi parce que a signé le 13 mars 2024 i bɛ se ka jumɛn fɔ i ko la. Bon a man di an ka rebelle ka promotion kɛ u ka lettre n'u y'a bɔ anw de bila ka barika don ala k'a cari ka tila k'a kumakan nata mɔgɔ min tɛ Mali kɔnɔ a bɛ dugu wɛrɛ de la n'o ye ni papier façon bɔ i t'a dɔn k'a fɔ provocation don mais mɔgɔ si man ka siran nin ɲɛ ni mɔgɔ bɛ siran ɲɛ u tun bɛ bɔ yan n'a y'a sɔrɔ siran ɲɛ fɛn don u tun tɛ bɔ yen donc ninnu ye fɛnw ye fɛn mun an kan ka an yɛrɛ kɔlɔsi a la ninnu ye fɛn mun an man ka fɔ k'an b'a commenter plus i bɛ nin commenter e bolo k'i bɛ ka mun kɛ i bɛ ka communication i bɛ ka fanga de d'a ma i bɛ ka to mɔgɔw ka bɔ a kalama c'est man ka communiquer nul et non ça fait c'est vide de contenu ça n'a même pas d'impact. Ça n'a même pas, c'est juste le jeu de l'Algérie qui joue de dos. Pour que l'opinion de la SEMA existe encore. Donc, parce que mon boulot, la négociation bana, SEMA ko bana, fin bana, Algérie boubla kanege. Sinon, le bébé mon nom aussi les mêmes. Et Mali faut entendre le contrôle bem, ça veut dire quoi. Donc, amène fin mon commentaire c'est pour encore faire la promotion de leur communiqué. En gagnant, mais la bonne année, t'es une date de nous la parce que en bora qui d'aller, t'es une date hier. Sous-préfet, préfet donc voilà des questions qui nous avancent pas quoi. Atanatarola, nafatala, ni anjugu kwa kumadi. Comme on a communiqué des et mimba ta café de me la boire kalama. Donc maintenant, mais on a terminé quelque fois l'été à chien follet. Ni kuma chama depuis tara ya ko kon be ka ke ka pour to kon ke droit ka si ka pli pour le sroka. Mais anya ya ka ke Algérie de fene. Mais il veut souvent il faut pas diplomatie qu'on faut tout là diplomatie tout là donc à force c'est l'Algérie qui est derrière ces gens là Algérie de armée Algérie de femmes problème fait Mali dans l'Algérie et la Mauritanie aujourd'hui l'économie malienne est étouffée par l'Algérie et la Mauritanie ni Assimi Koulibaly là bi Mauritanie avait mis Mali économie c'est plus de 100 milliards par mois. Algérie ne bɔra ne kan ka taa n bɔra Mauritanie frontière la n taara ye k'a fɔ Mauritaniens de kɛlen bɛ ka na boutique dayɛlɛ Mali territoire kan tellement que u ni minɛnlankolon bɛ don Mauritaniens de bɛ na ni produits féerilatigɛw ye u bɛ na ni produits périmélenw ye jusqu'à ce que u bɛ na boutique yɛrɛ ta an ka territoire kan wa o t'a bannen dɛ ni Mauritaniens nana feere kan ka territoire kan u bɛ k'o falen ɲɔ fana la ka segin ka bɔ ça c'est Kayi Kouloukourou, Ségou, Mopti, Tombouctou. Il y a 5 grandes régions du Mali qui sont affectées par les produits féerilatés de la Mauritanie. Donc, Kidal Minembe Djingana, faut centre là. Donc, chaque fois Mali est rébellion, il va la dire, Mouné do, ni d'où fladé do. Kidal les camions be do Kidal, et Algérie Minon be do Kidal, Algérie Minon de Bta Gaou, Algérie Minon de Bina, faut Mopti. Donc, Ebra Mimiri, folo ka Kidal to bolo la ka SEMA nunu to bedia la ni beku ye wode Mali bolo kata. Ni beku ye temesra de kata. Donc, on était affectés économiquement. Donc, nous, Bibina, attaque fait avec même une attaque la Jondo. C'était le commando algérien. Choubi, Abel, Chou, d'aller la la Jondo. Mouni quand attaqué, Mouni hôpital, Mouni fait attaquer. Ou comme mon Bessarala, à mon fait à Kourbounyama. Armée Mali à Befara. À Befou Fleni. Donc, en a fort, Bi, Mali Gela, terroristes ou en Kalondo, c'est des pays soutenus par la France, France, beaucoup fait, ou beaucoup tenir de l'eau, attaquer nous, ni ou gain de l'eau, nous sommes Mauritanie français, le Mauritanie tenido, ni ou gain nous sommes Algérie français, le Algérie tenido. Donc, bâtiment de Kundo, produit bebo Algérie ka jigin Kidal, produit bebo Algérie ka jigin Tombouctou, et fait Gao. Donc, Algérie de Kungao, base arrière Kidali. Akana ta ni yorochi, ni ndedo, Mauritanie me doni, et Naraye, Kajingata, et comment dirais-je là, avec Jingata et Djema, abo au Sougou Bemineka et Katafunyono Marakono, avec Yeleno Strakele, Katemeni et plateau de Dogoy, Kayelen Katafo Mopti, des Mopti Mentave, Farata Burkina. Mauritanie n'a pas produit une bête. Ou à terrorisme fait évoluer, c'est la Mauritanie et l'Algérie.
Mogo bi jogo terrorisme Mali ta galondo. Il y a Agali Fouradama, c'est un produit de l'Algérie. Amadou Koumfa est soutenu par la Mauritanie. Je ne sais pas si vous quoi. Donc nous avons comment nous avons mis des qui kunabo. Ça veut nous aider au coup qu'on rata. Vous savez ce que l'Algérie a communiqué au cas où. Vous kunabo ke. Non, fait à Kidal le galoé. Et Mangodoa. Ça fait comme 12 ans que le gouverneur compte Kidal. Tu dois avoir un gouverneur. Il a préfet nommé Aguelok. Aguelok préfet nommé. Nous on fait à Kidal. Mais d'ailleurs quand on a donc à ça de l'ironie. C'est que moi on a barka do kuma bela quoi. Kuma langolo fo barka na barka do kuma la. E ma jabide. Barka elebe barka do kuma la. Donc voilà des sujets nous n'est qu'à malangola sujet nous n'est à commenter quoi. OK. Aya bobo ambedo énergie dossier konnana anya ka fo ire émission do ke EDM ka dira ka fo ko cedo kumbe ale dito ka de courant fere mugoma. Yana nga so ma tana meseka ingal mikila oye énergie yalama jiman kanga kebi bobo. Mimi fié Mama chama nebe anga ministre kordo sigilena. Il va revenir à émission ta ka retransmis ou la télévision sola. Ministre kordo. Mali ministre kordo. Mali journaliste do baka yinga. Tu sais que molia do quoi. Ni miri non mais comment ministre kordo bina ça fait Mali mo kalani de Mali ci. Aba fo mun mako intellectuel non rien ou ma fouille tien jamana ni sigin côté. Wallahi Allah. Ça fait quoi? Fouille ma Mali fakani Mali dérété Mali ré wor bo kamun kala. Et vous sigilé au débat do animé. Ka fo ko ne kunya jamana marabaga. Ibi ré nyinga betami. Les ministres ko kala ré participera. Kala ré de mes négociations na interconnexion min kera Mali ni Korvarti. Mais na fa du men kumala dum. Nafa jumen kumala donc ame toro min kono bi ame remadi ibara bibina Mali be courante o gelam ngona ni politicien kum ça so asoro o ye Kidal yoro do fere to abu mo don ka fena ka ni courant na jaga ça ça veut ils tiennent pas ou tira gela kun quoi politicien a gelaru bolo solution te ngolu nyebe fena iki rebe arabisi quoi c'est la soumission Douro fait B, quand la souveraineté, quand il est en quête de sa souveraineté, il a sa souveraineté, il est en quête de sa souveraineté. Quand Damine Dougou fait quand Ghana, et Nigeria, Sud-Afrique, Kenya, est-ce qu'il va que la Tanzanie, il était Dougou fou, donc mima teme, crise énergétique fait. Allez, Sénégal tout près. 2002-2007, Mali a côte part de comédie sénégalement. Maman, combien de Johnny il peut boire des coups de compte. Mali a 80% de production de bois et fait là. Énergie, comment ni au Kibina naï, mais solution dans les dissuina, les ténèbres d'énergie comment là. Ça fait solution que les énergie là. Souvent quand bandron assigné appel d'offre lancé. Quand conquérant ni mowarekana, moi ça courant dit. Sur le terrain quoi donc. Solution que les énergie là au dedans. C'est quoi l'autre? État émis de énergie là, 100 ans là-bas c'est plus de 5 000 milliards. État émis de EDM na, a commencé à usine créer, a commencé à miner jamana n'y c'est trop. Et féminin, on a ta don. Gasoil kilowatt, gasoil litre kilo, on veut 4 kilowatts de 10. Gasoil litre kilo de l'économie bina, nous l'économie bidou. Kilowatt nani, ouais joli, dormez bicheng. Énergie be kilowatt frère moi. Bon, et bien c'est tout que tu 1 litre que tu dormez l'économie bidou le gasoil litre kilo na, ka pour de glammer bicheng nasima. Mais à quoi bien donc il y a énergie glana ka bara beke kata bla gasoil de ka jako ya ka boji la ne be kuma mi fo shuna mo ko se kana so ni énergie ni Mali baraji be fara nyonga guina felu manantali marakala selenge ni ya be fara nyonga sotiba abe 1015 mégawatts de dima bon et ni ala che courant jibe courant ni mo ma dorome woro groupe ba dima dorme bisa ba binani ibe groupe ibe jine to kata ko ji groupe la donc ni ministre ko rayna même ayim faka nous ne commencer ka jamana fe o do so gasoil litre bi woro bi olomla bi seki mais le trando interconnexion ka kla ka fo ko ya négocier na ka yingal ka do ko muye Alassane ni ko muye seye ni Mali tien nyoy ministre ko ray aya nyilinga duru tede warin kuma Mali ni Korvarti 113 milliards 113 milliards de Bamaka sera le maré. A Froka sera en 3 tranches. Mais mon gelabe, quoi compteur de sigi.
an bɛ min consommer o k'o dɔn ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Mali la 100 mégawatts de tun bɛ di a 100 mégawatts min bɛ Bouroussara la a bɛ 30 mégawatts bɔ a si tun tɛ san an ma transport de ligne man ɲi yanni ka taa interconnexion kɛ mɔgɔ fɛ i tɛ ka ligne dilan fɔlɔ wa a ye ministre kɔrɔ in ɲininka Mali kun sara koyi y'an tigɛ a la ni miiri ko an tun bɛ ninnu de bolo kabini jamana sumali donc e bɛ 30 mégas o bɛ na ten minɛn minnu don plus de 30 ans o entretien ma deli ka kɛ se ye Côte d'Ivoire mun tigɛ anw na aw ka b'a feere Nigéria ma Nigéria ko problème t'a la ko mais ko Nigéria ka sira dilan transport de ligne ko Nigéria k'o dilan Nigéria ko mais ko bɛ se ka kɛ cogo di ka taa minɛn san i bɛ ka siraba dilan a k'i n'a fɔ i ka taa minɛn ta mɔgɔ fɛ yen ka tila ka sira dilan donc courant galannen filɛ u bolo ne Ivoire yɛrɛ b'a la ka sara 21%, augmentation de 21%. Donc les ministres nous disent en gland quand on a un système thermique 80% de notre production avec le gasoil là groupe location de Djombolo gasoil marché de Djombolo on a donc les états ma énergie ka société ka appel d'offre d'aile quand on est concurrencier anti la bonne mono ni a bibina bébé qui est gouvernement asimi courant tigera asimi enseignant effort bekara fouye avion ni sur soube mo fait bekara fouye ka courant de priorité ni a beke bi parce que état d'état énergie à 100%. Sinon n'a faut téléphone ko mania moté état téléphone n'a faut téléphone mania ça Orange Malitel ni Télécel moté comment état fait parce qu'il y a la concurrence il y a le champ concurrentiel à tant que état ma concurrence que a kana faut ka faire regarder à ka production distribution mo nyongna edemna. C'est la seule politique où il y a un flamme mouillé à appel d'offre de lancer. N'a appel d'offre de lancer, Moussa, mais 2 semaines dimanche. Surtout d'obliger nous courant 100 sur le poteau fouetté à partir de lithium peut-être. D'obliger à partir de solaire peut-être. Ni a me fait un peu d'edem cola, concurrence de thé. Ni nous on grand mal là. C'est tellement cola. Fixé qu'on est joli. À ligne de l'enfant a fait un wa bidrunduru. Au coup la normal. Cochon qu'on est joli. Il me bokati à peu près 1 million de jebi 250 000 500 000 francs piscine in état sur maltel piscine amakia état mon gars état était boire la concurrence lancée comme ora wole kana bi piscine de piscine de fladuro ya ni bugon ku ya fe ko piscine de fladuro ku medala mais ni ku ki ga to kanga nyana bo ani nyote sama so piscine 2 millions parce que mundo en tant que concurrence société ta do ko gelambi énergie fura fin bala état kana wara do ala tout parce que état est effort mundo énergie kosaina carburant min sana kosaina million borato na kan worim dana 700 milliards ça fait 3 barrages à Bodejo 700 milliards ça barrage ça Bodejo un micro barrage un mini barrage de 150 mégas à comme ça ko ça badama 150 mégas ça comme ça fait 450 mégas dila mais au betanta clé ça va faire un calos et 100 ça va 100 nani 100 ou 100 fla donc moi on va faire ça à l'urgence il y a war donc gasoil là il va générer robela ça fait quoi système thermique il y a un système de mais ni million ni war do et barrage là il va s'entendre il va barrage na fa bo ni war do éolien na il va s'entendre bo barrage mais ni war do gasoil là ka courant di mo ma ada do sini ndu ma ko courant fene là ni rationnement ta kala de énergie rationnement beta kala je ni kumara qui est mo shuka bla fena il manque il y a ko do là à consommation, comment la mer à consommation, à faire les nyonga 1 million de litres à bout de consommer. Mais fait malin bega bigita. 1 million de litres à bout de consommer. Bitsan, le gouvernement a tout fait à Bitsan à Willy. C'est là qu'on centrale. 100 mégas les beaux de dire. Au 100 mégas, nous pour la 150 mégas au lieu. Au 250 mégas. Ok, au black rafin, t'en as au calcul jana. Au 1 million de litres à bout de consommer. Gouvernement 28 millions de litres de carburant dans moi. N'est-ce pas quand à tout communiquer là-dessus. Au 28 millions de litres, uniquement pour le carême. Au lieu de 20 heures par jour. Oui, 20 heures de courant par jour. À ta 900 000 litres d'hydrogène. Il y a 1 million de consommés par jour. Il y a 28 millions de litres de bibolo. Au 28 millions de litres. Malin bega calculer ta kalaje mo kana baga mo masa ni ya fotane ni ya bota bega la ina ka sorode eta effort minke a camion nato camion wolomla de jenna terusu camion wolomla de jenga chauffeur wolomla da ka faka nigérian ni malien kuda ku faka donc à chaque fois effort bala ka ke dos que no bamago da faire marquer bon et on dit 28 millions de litres pour 30 jours bega calculer au minimum 20 heures de courant
20 heures de courant. On est vite, on est central bien contrôlé. Il suffit juste que vous fassiez un carburant, carburant. Ni moi, carburant. Pour les 30 mois du carême, l'État a donné 28 millions de litres. L'État a eu un point de presse communiqué pour la mer. Aïe, mais attends, moi, on a fait un mais il y a un bébé qui est État alibi. Parce qu'on a privatisé, pour concurrence créer. Ou quand appel d'offres lancer ça, ni sont le bana. Ou quand on a dormi qu'il doit accorder fait tout. Solution mais 100. Ni ame abetie état bina au secours abetie état bina au secours. Concurrence de tout. Bibi na malon fleur kolongo na kavoko wa énergie ma courant ma yumta EDB fait. Nous ma courant ma yumta EAC fait. Donc il y a beaucoup de distributeurs de courant. Il faut un champ concurrentiel. Entre la bonne gonon. En une crise nous va mal sur le téléphone non. Avec tout au début, il y a à peu près 3 opérateurs téléphoniques. Mali ma boire on a mais Mali kun pisi kun dama tan compter de chien joli pisi kun 500 000 700 000 800 000 mais bien avec tout dit pisi ma ke fla durewa bo atanga concurrence té abo Mali on be kulemina ame nyogon jalaki ke ka sen baby ta fo bema parce que ou ya anglan protection nous ya anglan ga bile nyesi central fait be a bébé to abu de kun aboloka ibe kuma ko non afo couranti bolo a don ta bota mais ibina fo tout dit courant est à la priorité de mes bécas. Ni à mes bicou, barreau, béca, barcaro, la co-service d'eau, courant de billes. Donc l'État est conscient de la situation. Mais l'État est mieux d'où, frère, n'est pas fait ça. Gasoil litre mais 4 kg de dima. Mais vitami, avec le système thermique, vitami, barrage bella jora, barrage fouetté, mima 5 ans. Oh tiens, on me recueille comme la télé là. Au lieu d'un barrage d'Akatado, au MVC là. Au MVC là, au lieu d'un barrage saba, Malika barrage saba de OMVC là, en halala. Avant de rouler sans fait. On a sur projet de dos à Jora. Mais on a par contre ça va aller. Mourdan me côté courant. Sénégal me côté courant bi. Mais 2002-2017 Mali et Sénégal arrangé n'a Paris. Donc la seule solution de l'EDEM, c'est de créer la concurrence. Comme on roule kana. Aya aussi akala je munum se ube courant dit. Malien m'a dit tout là ça m'a signé mieux courant pour tout est faux fouetté. Al n'est pas la solution fitinifiée. T'as donné quand batterie lithium 25 méga nani sakana. Il y a courant des régions. Il y a aidé toi qui occupé pour me connaître d'où va qu'on a là. N'a souhaité me dire de n'gawe n'a souhaité doja. A souhaité beoule faux français drone. Il be malin begling en France. Donc, c'est que tout donne un cahier courant. N'a sur éloigné de bouffe, non efficient. Donc, c'est que à partir de 100. Ou bien courant de Qatar, ou bien dini solaire, donc c'est à dini lithium. Donc, attention moi qui n'est pas quoi. Attention, à production de distribution frappe on a d'autres edem na. Mais mal en s'y attend now. Gasoil les groupes de sécurité mais pas kakono. Il va kakono courant transport de ligne, fait un phénomène. Ni Kolvar ni Mali ka femme finalement est réchigé toi là-bas. Kolvar ni Mali tiens na ñoy muna. Ko ka compteur de sigi. Courant be bo Kolvar kana Mali la ko amana minjene amore sara. Seye comme seye ma sondema. Mais mo chito kuma fo way ala sen ka juru bana a donta bota. Ala tanga juru men bana ngo seye ka juru dedo. C'est une société française. Bibi na ibaro tra sara parce que ba produire c'est les Ivoiriens qui payent. Korvar courant augmenté à 11%. Après maintenant, il y a 10%. Après, il y a 11% pour les entreprises. Ça fait 21% d'entreprises où va la coder ça. Donc, énergie, la tarification électronique, les ménages et les entreprises, ABB monta, ABB tarification électronique. Et ces raisons, ils disent, mais, entreprise où bien ça, ménage où ferait bon, on a des ça. Mais à partir des entreprises, c'est juste une question de politique. Combattez où? Assez mini effort béqué avec la là-bas. Il va aujourd'hui, ça fait plus de 6 mois, on est en train de mesurer et maintenant une situation d'urgence. Et madame de Fongoui, une situation d'urgence de gérer. Ça veut comment donner le courant aux Maliens. Au bara de Bessénani, il y a 6 à 7 mois. Au bara, bon, au bara, mi frère n'a pas ban, avec bandeau de champ congrès d'aller appel d'offre lancé. Ni m'a dit, mon pas dit. Fourniture d'installation du gouvernement de taille. Ni mon monsieur a dit, à préto, mon cas dit. Bekana. Ni même ce qui donne les régions, ou quoi distribution de production avec les régions.
ni mun se k'a di fiɲɛ la o k'a di ni mun se k'a di tile la o k'a di ni mun se k'a di est-ce que b'a kalama baraji la o k'a di n'an bɔra ten sa ni EDM problème bɛ nɔgɔya n'i y'a mɛn min nin kɛ tan ne n ka sira t'a la dɛ nin kɛra tan ne an bɛ ɲɔgɔn jalaki dɛ i bɛ taa plainte don an fɛ i b'a kɛ tan i man ca de sinon ni i ɲɔgɔnna saba n'o tɛ kura téléphone ta kɛra o on a créé d'autres sociétés aujourd'hui c'est comment donc mɔgɔw bɛ EDM fɛnɛ y'o ɲɔgɔnna di voilà n bɛ bɔ EDM dossier kɔnɔ. Aya an bɛ taa ɲɛfɛ an b'a ɲini kanubagaw fɛ a ye dɔ fara partage kan kosɛbɛ a ka video ninnu lajɛ pour que video bɛ se ka stabiliser cogo min na Yawe e kun bɛ yen. Bon gɛlɛya min bɛ yen n'o san. An bɛ taa misɛnnin de la gɛlɛya ko kuma foyi tɛ Yawe tu n'es même pas concentré franchement an ka taa fɛnw na quoi i b'i sigi i b'i concentré an ta. Misɛnnin dossier la. Voilà. Buma bɛ Jawara sɔnni an ka don o kɔnɔ an bɛ sunkalo kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ chaque année ni anw fɛ yan ni sunkalo kɔni sera fɛnw prix kɔni bɛ yɛlɛ yɛlɛ ka taga yala an dun ye jamana min ye ko 98% musulmans mais an y'a ye k'a fɔ kuma caman fɛnw prix bɛ yɛlɛma i bɛ se ka jumɛn fɔ o la jumɛn bɛ na n'o ye. mais o ye silamɛya yɛrɛ taabolo de ye o. silamɛya tɛ nɔgɔya quoi. non silamɛya yɛrɛ taabolo de ye n'i ma bɔ i ka diinɛ la mɔgɔ wɛrɛ b'a ta ka baara kɛ dɛ fɛn o fɛn bɛ ka gɛlɛya ta ka se an ma diinɛ in kɔnɔna la wagati gɛlɛnw na jɔn don silamɛ tɛ o silamɛw yɛrɛ tɛ o mɔgɔw bɛ profiter silamɛya de fɛ n tɛ silamɛw yɛrɛ tɛ o depuis plus de 6 mois au conseil ka mission kun ka kɛ mun ye c'est de discuter avec le gouvernement pour que danɛw ka jigin il faut être prévisible priorité bɛɛ dira silamɛw ma koyi silamɛw yɛrɛ de ma bɛn fɔ la an bɛ bɔ nan an bɛ don seliba la i jitaga ye joli depuis 1,600,000 don bi makantaga kɛra joli 4,5,000,000 mais hali au conseil kun bɛ se ka makantaga senamata organiser awɔ ne de bɔra k'a f'i ɲɛna dɔw bɛ se k'a manamanakan minɛ mais i mana manamanakan minɛ a bil'i kunna ko waliju dɔw taar'u sen na mɔgɔw bɔra Mali la yan ka t'u sen na makan o tuma na o don o ni bi sira ka nɔgɔ a ma nɔgɔ parce qu'il y a pas de volonté. Yani ka taa dɔ la don avion kɔnɔ 5 millions tigiw ta o y'o ye mais au conseil kun bɛ se ka makantaga senamata organiser bilahi n kala ala la bɛɛ ni sunkalo bonya in ca kun bɛ mɔgɔ sɔrɔ mun ta ka organiser mɔgɔw bɛ tɔgɔma ka bɔ yan ka taa Niger mɔgɔ dɔ bɛ da aw ka Niger ka taa nin na ka taa nin na ainsi de suite n t'a dɔn quoi vraiment il peut avoir mais il faut la volonté ça fait silamɛya la salaya tɛ quoi silamɛya yɛrɛ kun di de ala ma silamɛya yɛrɛ kun di de ala ma i tɛ se k'a fɔ abada ko ka taa sen na makan ko fo n'a sɔrɔ min fɔra n ye histoire la n'o tɛ tiɲɛ dɛ ko dɔw ma t'u sen na an bɛnbakɛ dɔw taar'u sen na mais munna bi an ka diinɛ kɔnɔna la munna an t'a boloda fɛn bɛɛ nɔgɔyara mobiliw V8 fɛnw faamaw fɛ kumaw marchew fɛnw bɛɛ ɲinɛna ala yɛrɛ ka taasira kɔ ala ka diinɛ ça fait fɛn o fɛn kan ka silamɛya la taa ɲɛ mɔgɔw ɲinɛna a bɛɛ kɔ sinon an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ c'est vrai sukaro filɛ fan bɛɛ nin a bɛ se ka san mais t'a lajɛ sukaro tɔni kelen bɛ ka jigin karamɔgɔ dɔw ka so sukaro tɔni bɛ ka jigin karamɔgɔ dɔw ka so mais mɔgɔ min bɛ ka karamɔgɔ yɛrɛ fifa fɛn bɛɛ lajɛ kilo 5 ta ka so min bɛ ka karamɔgɔ fifa a bɛɛ ni sigiyɔrɔ in cɛ a bɛ min ka mɔni na a t'a bolo mais kilo 5 bɛ ka jigin karamɔgɔ ka so donc a kana fɔ ko kulo a kana taa di karamɔgɔ ma karamɔgɔ a y'a f'u ye to ka dɔ b'a da la bɛɛ k'a sɔrɔ fantan ni faama bɛɛ bɛ niyɔrɔ b'o la o sukaro tɔni bɛ ka di fu ɲina mɔgɔbaw ma setigiw ma wallahi billahi ni aw kun y'o la segin jamana ma k'a fɔ a ne jɛra nin kɔ ɲina a ye dɔ bɔ sukaro prix la dɔrɔn bɛɛ ye mais o tɛ se ka kɛ yan non olu bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye karamɔgɔ bazɛn karamɔgɔ ni o ye bɛɛ n'i garisɛgɛ don u bɛ kuma caman fɔ misiri kɔnɔ ɲɔgɔn mɔgɔ kɔrɔmatigɛ la u tɛ nin yɔrɔ fɔ o sukaro bɔrɔ bɛ ka jigin e ka so mais sukaro prix ye date o kuma la i ye jɔn ye ka sukaro prix o kuma fɔ parce que minnu kan k'a fɔ a ka nɔgɔ u bolo sinon min bɛ sukaro min bɛ nin ɲina bɔrɔ 100 bɔrɔ 10 tɔni 10 tɔni 20 sukaro bɛ ka jigin baarakɛyɔrɔ la a bɛ ka jigin service la a bɛ ka jigin fan bɛɛ fɛ walahi dɔnnibaaw kun ka fɔ dɔrɔn a bɛ ka min di ɲɔgɔn ma fu yan'a k'o kɛ a ye dɔ b'a bɛɛ prix la silamɛ bɛɛ k'a sɔrɔ nɔgɔya la mais n'i y'a t'o fɔ parce que e t'a da dɔn a bɛ di e ma fɛn na silamɛya ti dɔwɛrɛ ko k'a ka ɲɔgɔn minɛ barajuru kelen na dɔ ka kasi dɔ kungo la o de ye silamɛya ye dɔ ka wuli k'i cɛsiri dɔ kungo la silamɛya ye nin dɔrɔn de donc nin ko ninnu filɛ ni ala ye hakilina ɲuman di don min na an bɛ bɛn a la parce que bi ala kira ma mankutu ala ma mankutu dɔnnibaaw de mankutura bi bi in na
ala kan be astafurla ka bondama ali ni ala kira la singana bi do ba kele ko karamo kama ibe ala kira re bla singana bi kana kuma do fe ko no ko karamo parce que karamo a fora ka a karamo a duna mo dusuguna ni dinere non ale te de fen fula de be mali la mi no dusugu mine karamo duna mo dusuguna ni dine juge procureur ni fama mo datu non olu ka bonya duna mo kuna ni sharia yi mo be sran juge ni sharia yi parce que juge de fora ka bo abse ki ya fentien fanga bala mais na soro ko o kuma na sharia ne no do bila se ni bema sharia de kunga nyefini ni sharia kun fori ni juge te se ite sran juge nyon ite ibe sran sharia de nye bo be to mina karamo be ti mali problème ni fla drondi fendo de kona ka fo donye ça fait mi wanga fo ma fo de mi manga fo de fora bibi na mo tisran ala nya mo tan mo bi sran bi ko karamo de nye wa mo tisran sharia nya mo bi sran juge de nye an sigile men de la kuma ngel men ka to ala man de la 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 mi ngel dom na o aya amido M5 dossier kon nana mais aywa bu ameta M5 na ay communiqué do yi bollo siraw ka communiqué mi ñe no en grand ministre d'état la kayra ka foko famille docteur Sugal ko wala maygay kati comité stratégique président blé akuma kon tiale no beita fo do ko effeta la ko sabula ko responsabilité M5 RP la yala ibe mu foni koina tizenge mina munye fina mo mbarra be banfla toma la no mo mo fugulan jene na be tumo ni una to yemi nyonge be kala de M5 be ko nyonge ke sura sula to wori ou yemi nyonge ibe kala juste te ngone politicien di be ka ta la wana fili na o de a to kana ton kilin kono mo ko tia gouvernement kono de ni ou la bo dongo de be fara nyonge ki kele ça c'était l'erreur des militaires de prendre plus de 8 à 9 ministres de M5 erreur make ka bo erreur djugman danido non il a fini. Mais non, peu importe. Il va faire une erreur de guerre. Tu viens, on te met la pression, tu changes de gouvernement, puis le gouvernement change, tu la renforces. Il va faire le ministre Dourou de Falou, un gouvernement de la ministre de l'eau de Faranyonga. Mouni, il va faire biou comme ça, il va faire demain. Ça veut dire que Tchessir Minke, il va faire Bénin, nous, Kuma Minke. Nous, nous, débat, nous, on a un programme, nous, folie là. À ce moment-là, il va faire des serra, il faut faire 35% d'ouma. Amakia, démocratiquement, un président élu démocratiquement, après qu'il y ait la transition forcée. Quand tu ne peux pas nommer tous les membres du gouvernement, il y a un gouvernement de l'opposition. C'est la toute première fois que la politique donne, mais à Kara Mali défend là. Donc, là, on a quand même une solution pour redresser la démocratie. On a tout laissé. Parce que mon homme kelon de nibera jera adoye sanan gouvernement a doye san durga gouvernement a doye san sa bo yemi o min kera ibega la kelon ba sur soufana la sur soufou na sonné billahi M5 ngani kelen c'est la poudre aux yeux M5 te kelela de nous notre Paris boulot fla de là Paris boulot fla ma wala yi wallahi billahi galondo faut tout nyonche. Le clan qui a soutenu Choguel, l'autre clan était nia. M5 ko gelale quand Choguel devient le premier ministre. Mounou koku jerné ko Choguel demain. Ka demain to nyuma fem bela ka donc Choguel de ko leader au clan était nia. Ou bien on était nia. Bachou nous ma boa. Moro sirbe nous matawa. Nous ne ma tuer ka beaucoup Choguel demain. Choguel est mon djugumangé. Choguel nous bema do gouvernement kona ni Choguel ma se ku fara nyonga se ku fara nyonga ah bon nous bon sera pourquoi pas maintenant rejeter Choguel ay mo ngone nga fara were ka nous clafla bu ka jere ka sur rasula ou yemu nyonga be gala o de na to fleni nous clafla ko bo ni tanga nyemo bu bolo ba ko yere bolo ko il est faible et bi tiga bo atigila Choguel bi tiga e fait asim bi tiga bo Choguel la nous Choguel bla o de mata nyonga be kare kono no kera ba soka wole bla nyogoma ayato imam Mamoudou Rasingana ay karsa bla aya ketan ou bien ici quand même ils vont se rassembler donc ça sera une nouvelle opposition de la transition ni groupe là tede ni ni quoi de notre M5 n'a pas au bébé gouvernement kono ou bébé rom na san donon mu bébulu aucun sacrifice donon mu bébulu mais Choguel bla kay moneke qui donc o kuma na M5 kuma min fo M5 ni nana M5 m'a fait l'esprit M5 m'a fait le changement est-ce que Choguel n'a pas incarné ce changement là
Choguel demande à un chief français, quand tu nous as laissé en plein vol. Au TM5 a bonheur de Ewa. Choguel demande, il a Barkan n'a qu'à faut tu as échoué. Choguel demande, il a ministre n'a qu'à faut tu as échoué. Choguel demande quoi? On peut faire dominer M5 pour le gouvernement. Où comptez vous? Donc, si aujourd'hui, il y a un changement, et Assimi dans un changement, et Choguel a pu bien faire le travail de Assimi, car il y a un changement qu'il est. Mais on peut mourir en fait. Donc, Choguel a bouilli, au corps vous avez tous, au corps Assimi a échoué. Non, on veut sur la souko, nous veut sur la souko, comment est tien, qu'on veut sur la souko. Non, sur Assimi reçu là, quoi Assimi, parce que mission me confie à Assimi na, Assimi au dit Choguel ma, au mission y en a voilà, follow mieux qu'à Jamana Fambemine, au Makea, Mali Koufa Kou, Flana Mouye ka Esibaka ma réformer ka région, la mise en les régions et non opérationnelles là, de la rendre tous opérationnels. Mali bora comme région na 10 régions na 19 régions o makewa gouvernement ma sera ka le gouvernement makewa d'accord kakla ka bola ka constitution réforme ge amakeya kakla ki to la ka gouverneur nommé amakewa gouverneur to ka nommé katawa kakla ki to la kana ni relance économique 11 usines o kum bileno ko la wuli ko jo o makewa kakla ka 4 nouvelles créations d'usines kakla ko créer contre Glanro Fleni Kati Oda Elena ka IMPP ko la wuli ka soma comment taxi ko la wuli ka transfert aray ko la wuli ka kla ka 13 lycées supplémentaires ko jo amakewa hein encore un autre lycée à Kaindi ko kla ko jo 2 centres de dialyse ka kla ko di amakewa ka kla ka ni université ka kla ni université fait projet université nani ka kla na no projet o makewa ka kla ka des usines de transformation de coton usine coton Glanro Fla Mali coton pour me boire Mali pour me 1% de transformation de coton ka kla ko o kessa Mali na ka 35% de aka coton 35% de baillement et qui va donner encore 20 000 emplois o makewa ka transfert aray la wuli o makewa ka kla ka partenaire courant ñini ko soro la Russie la Turquie la Chine l'Inde l'Iran Mali ka kla ka ta partenaire courant soro gouvernement mi yo kew aw ma nga tegere fo ko na ma seka M5 Franyonga o ko daga bo primature la de Choguel est le président du comité stratégique du M5 maintenant Boro là félicitations maintenant ma bo M5 nakaba il reste à la primature ante mwashi fale asimi ante mwashi fale lettre mbeka mira peu importe l'esprit de la lettre tu sais que nous la jeunesse de manipuler wallahi Allah nini M5 jeunesse ni boula c'est ga tien fouille autre ministre yake aucun directeur on m'a M5 jeunesse là. Il n'y a pas un directeur national, M5 jeunesse de directeur national. Il n'y a pas un directeur général, officier de directeur général, alors que la jeunesse M5 est regorge des cadres valables, des jeunes docteurs. Demseni Kalanien, pas de M5 jeunesse là. Autant que moi, chargé de mission, attaché des postes politiques, parce que nous avons nous avons à Benala, tu sais, M5 Demsen Blabi, énergie DGA là. Il y a un jeune à M5 qu'on a, il est docteur en économie. Un jeune très calé. Kofeno Konati. Mouma appelle que c'est Edem Jurebi. Namanya a un changement, ko choisi kanake. Ay jeune on fait la position de la kay. Position pour nous médical na ko bi si que to fulu no fait fibe ça. Lutte contre la corruption avec quel sang. Voilà, on lutte contre la corruption avec quel. Et aujourd'hui grâce au gouvernement de Choguel par la vision du président colonel Assimi Goïta bi ni impôt ni douane boray. Justice de bina savanana. En termes d'alimentation de la caisse publique. Bi justice bi avoir là doit avoir kilima so bala kamine foro bala kamine. Et jusqu'à présent l'État ne s'est jamais interféré cadre moro ni justice ni ngoti. Parce que ça fait partie de la mission de M5. M5 a une mission de nous. Donc, Assimi a barakenai. Mais nous avons mourir en fait. Aw de kanga biga gouvernement renforcé. Aw de kanga aw de ASI projet ni fait. Aw ko premier ministre, aw ko président a conduit le projet de l'AS. Est-ce que Bibi na ASI président de son premier ministre ni bi yere kalama. Il va blâmer non.
Il va son blamina. Il va premier ministre. Aucun président de l'AES n'osera quand même se débarrasser de son premier ministre. Parce qu'il y a un projet en gestation. Donc, on a mieux fouillé. Choguel, aujourd'hui, est le premier ministre du peuple malien. Ah, vous, moi, tu m'as dit que nous faisons un film pour le gouvernement. Vous pouvez faire un vous pouvez faire un ça. Vous pouvez faire un sens, allez bien marfanin tu la ramode de Francine dans les interventions pour protéger la population. Vous pouvez dire nous nous boire à caracon de c'est là où vous soutenez ça. Et vous le avez bien donc, vous ne quand on a quand fangala. Vous l'avez fait un chien. Oui, nous on est bien là parce que Ibeka lui il est très émotif. Il va quand même il veut connaître Ibeka la droite sur la botte qu'il a là. Ni kuye nunu to bube bulo ala ka hina la billahi bube ku mi jigana mange nunu dari me aye mi ku la folo la ide tout ku mi juganu donc on na be pression kiga non ni carte gain ou bi to la faut qu'il affaibli mo chité blaga bo gouvernement connaît na obe bala le problème de M5 n'est pas un problème national c'est juste un problème d'un groupe ay wala ringa même bro kanya si militaire ou ma o kana na piège kono o kana bin piège kono de nous ya kedro ou dama ta nyon ta kare kono tugu kana mo chité bla Choguel funa reko katala wana katala fana tsaso de abeto kulubai mugo non ni Choguel bla Choguel kata abi fa nfuma ah non ni ina je mugo be Choguel bi kere la tabla non ate ni be ni Choguel bura prima je la abeto kulubai ate jigi ni ayute ute don ko la blenga bo la bille foku politicien bu na doni je ko sura si nunu mi ka ba ki bi na ko bi mi ke bi kala ko non te kede ate jigi avec twin quand on a ka to kulubala ti jigi nyame ta interview la kibe kuma vidéo ni fenna i jigi na de te jigi ni baraka la men ganyo fe ko wallahi billahi ni jamana kila men jonyo mo tebla mo shi de tebla ni o ba technique di ambe bara nge nyogon fe mo shi tebla sur bo gol gol maletri la ilaha illa woni be jouer de ça tebla ni fon ya wi nyogon ge be gala o de ma blaka na nyogon ta be be ga reka ministre koro a blobar ko na interdit non a blobar jume billahi o ba daele ni fo ni blobar ko peut fangare tout la folo Ibeka Mourom Ibeka que la bébé la ministre du Coran. Il n'a pas su gérer les volets politiques. Moi, on me demande na franyonga donc nous qui est zoé nous qui est fana. On y gérao. Mais courage mboula. Afin que mes ministres là qu'on y a quoi interview dit moi non écoute ça pas. Mais couteau carré qu'on a dans l'opposition dans le M5. Faut quelqu'un micro n'a fait. Ado ko ni bira. Au club non. Ko le ibega nyene ko lu me gouvernement ngo ko mi ibega ma de la nyoy no ma conseil mesure mu dege am robi tu sais qu'il faut une nouvelle classe politique en abon nous kono il faut une nouvelle classe politique en abon nous kono nous ko nous tana marché bibi na sera tournant là-bas ne boulot c'est le moment de se soutenir c'est le moment maintenant d'accompagner mais avec ça mo plateau sur sous plateau di en ministre gain ka France gain ka RFI gain et bien sera là-bas ma sabu na joka ko gouvernement ko akata ko ta ko président na ta ko président kan et malien ko président mo chité bo fe ngone an cheoche wa na yi sur démission na bi datum wallahi cheoche be anti-démocratique ko la ngoy aka haramuna yo si go démocratie ni ali ni ite bla wani démission na fene yekola si yedama ibin barakele ibin ke ala simta rebulu amtana fata fa ça fait ni projet nous ba clôture ke amta les gens dans peu de temps d'accord voilà anya ye ka fo mercredi tabene famille simas de l'imam Mamoudi Boye aller disura ka boy mais anya ye we communiquer ke ko olumna aywa fanga attaquer justice là est-ce que juridiquement ni conseil des ministres et des sont ta ka famti est-ce que juridiquement il be se ka wulga joka ko kelena wa ouais l'état est une personne morale état a des choses allez président dès que be attaquer mais nous ne sera attaquer et il va attaquer les juges mun kéré il va oublier qu'on a étranger Algérie min jara we juge de les problèmes so Algérie terrorisme soutenu terrorisme et juge de les blessés sur la de Sara donc il va attaquer des juges maré au fond des états ni appel tetaro ça fait on a ndabla comment là ça c'est fini atira kumina au te kundeni ça c'est la raison d'état mais ni mo côté ité réuni en ko bo mo se ka wuli tugo de kata jamana wara kata jamana kuma fo ima fo e be tugo ko wa ko nyemo kanu mais ni ame be nyemo kanu ngo jamana do de a toboto ka kroba ka fembeke ka fembe dama ti anga njo na ma chien fo ame fe wara feta femi ndo ako banadi et puis mais mo manasa cour constitutionnel ni kuma fo ka fo ko e se ba kala ma association manga c'est à caractère religieux
La sémence ne devrait même pas être créée. Femme doit créer. Et à la tchéka, la djeka, ou d'une nous président parti politique, mais elle est canadien. Est-ce que l'État n'a jamais fait un émissaire que tout dit? Mais il manque qu'à partir que la transition dans la politique, mais ce n'est même pas un bon français. Et qu'on fait un CRT face à CRT face à l'évasion. Est-ce que parti toi quand Dana à la état moi ni trop moi ni récipicé ici ni transition bana moi est-ce qu'il va calmer fait une durée de vie de 2 ans parce que transition qu'on que ban 2 ans est-ce que moi de besoin qui bien créer ni malité ni parti de toute façon tantôt dit à quelle fois moi bien parti toi ko version rouge ça c'est interdit les sceaux et armoiries du Mali moi qui a fait trop là on veut trop m'nade et comment soirée ko acerté comment créer yere de bien créer tout dit fait bien dans et là c'est un acte démocratique au bien ka transition soutenir au c'est tout aïe ni nous que la acerté fenêtre non mais ça ne devrait pas être créé acerté ko définition du mais pour soutenir la réussite de la transition. On a transition banane, quelle serait la vie maintenant de cette association? Politiquement, ça n'existe même pas. On ne devrait même pas accepter des choses comme ça. À quelle fois nous avons association maintenant des Maliens pour la révolution? Moi, je dis association des Maliens maintenant pour la destruction. On veut tout maintenant. Transition. Et les comment dire donc nous ou certes fenêtre parce que ni manichi ni be bolo fara kelendi abora semence de kono début ibati ne ba ni gouvernement fait aka certes fenêtre quoi aya bongo anga jëm kan sera ko jaro la mais ambora ka nouvelle do soro no yi ko ayam fene ko fene chirabi yalla tay bi sera me fera ko fene ga non en réalité ayam chili woni la maçon kelema nous sommes un gouvernement fait même mal. Non, c'est le symbole de la démocratie. Na tiena. Moi tiens quoi état de Hachi. Depuis wati mina Umar Marko boule pas et ni sam patolo kono. Depuis do ayam ko bana. Depuis do mina Umar Marko dans cette espèce kono. Au do ayam ko bana. Donc il y avait fait braquer ayam kono a be état de encourager état de ça fait comment de politicien yo ko do ke Moussa ni ki ba la calibre ça ni be ayam secrétaire général donc a do fonction publique sur ma clé école là quand ce soit que na yon so mali kono ka mo don il be donc qui c'est un secrétaire général de l'AM et c'est pas clairement il est admis au concours de la fonction publique avant la soutenance quand ça m'a soutenu mais et c'est Jamana c'est la tout dit dans un état sérieux mo politicien nous faut être politicien nous mo ndo kan politicien nous Mali fakadi djeratia la quoi c'est qu'il y a des politiciens Mali là fin d'annoka donc ayam kera muyesa akra branche armée ayam mafouike yani ayam ti munu ga ayam commodité munu ga bla ayam bla tieni là mais il sera son taux de depuis avec lycée la watimina depuis balwari ba me ga ko séger bolanwari obala ba mo ni okala ko la do to bonu faso wari depuis alors que premier ministre koron ni fama koro de kan bo ayemna ti se fe na fori bora ayemna kan ka jamana cadre di donc ayem ma fenke ayem manga ti munu ya ayem don dafe obe o lo ko nga mine maintenant ayem kera bese ko ni mo fora o te basio abeli dynamiser de o à chaque fois que on va non, ça fait l'État devrait quand même prendre des dispositions nécessaires qu'à suspendre. Fin bien qu'à bé bon follow à te dissous qu'à bobo qu'à soka élection pro ou sans qu'à moyen d'où qu'à élection pro qu'à fin kana. État aidé ayam ro qui fait ça. Ayam ro chama be claro modro bido partout là fin ou chama n'était nia ou ko conseil ou ni fait un ministère ni fait on. Donc ben servi ayam na de quoi. Mais Joye Mougo Blakake, Jamana Rem Marabao, politicien que nous, parce qu'il n'arrive pas à mobiliser les gens. Donc, on nous veut faire un soulèvement au tas de Ayamna. Donc, Ayam était victime. Donc, on nous met une transition fait. Ayam Takele, ou qu'on a Ayam Nadjedi, vraiment cassé à restructurer. Mais féminin, à quand Demson ou Demson ou Madame Mondo, ou comme ça, Kumbe, comme ça, ma femme, parce que Nima, Kumada de Demson ou Ma, a bleu qu'on a avec Gelea. Nous, ça fait partie maintenant, c'est des acquis de la démocratie qu'on doit toujours conserver. Franchement,
parce que n'i ye mɔgɔ ba caman ye bi AEM bɔra u bɛɛ bɔra AEM na mɔgɔ ba u ba caman de bɛ yen des cadres i b'u yɔrɔ la u bɛɛ bɔra AEM de la hali sisan caman bɛ kuma politique ni fɛn na nuntogo ninnu bɛɛ la n'olu bɛɛ bɔra AEM de la mais hali b'a dɔn nuntogo kuma cogo la a bɛ mɔgɔ dɔgɔya cogo min na hali ni ye nuntogo yɛrɛ la nuntogo bɛ mɔgɔ dɔgɔya cogo min na i b'a dɔn k'a bɔra AEM na nuntogo bɛ mɔgɔ dɔgɔya a bɛ kafɛ bawulen min yan nin ye mɔgɔ façon ye ou bien nin ye nin kɛ tan a b'i dɔgɔya quoi a b'i dɔgɔya i b'a fɛn ta ka fɛn la ayi nuntogo ninnu tun bɛ interpeller i b'a ye ci cogo i bɛ nuntogo ninnu de lajɔ u k'u ka baarakɛ nɔ lajɛ aw bɔra kulu min na k'a lajɛ bani Umaru Marigo ninnu i m'a ye u bɛ taa Umaru Marigo bɛ taa terroristes soutenir donc c'est des gens u digira fɛn na quoi u digira moyen ni wariw u digira wari la quoi c'est vrai que kun bɛ na n'u ye k'u yɛrɛ la quoi k'u ka baarakɛ nɔ lajɛ quoi u yɛrɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ u kan ka waso n'u yɛrɛ ye quoi ya donc vraiment ninnu kɔni ye u ma foyi to an ye ni héritage jugu tɛ quoi parce que olu de kun kan ka AEM tɔbɔtɔ dɔw yɛrɛ kan k'a dɔn k'u ye min to malidenw ye démocratie la k'o de kɛra nin sinon AEM bɛ créer don min na kuma ɲɛnamaw b'a kɔnɔ jeu mɔgɔ ɲumanw b'a kɔnɔ kunkoloma ɲumanw b'a kɔnɔ mais hali ni mɔgɔ minnu bɔra AEM kɔnɔ u b'u ka parti lajɛ les Umaru Marigo les Nunto hali n'u bɛ kuma i fɛ u b'i dɔgɔya u b'i neni tu sens que mɔgɔ minnu don tu vois ya o fana kana taa a ka dama plainte ko ye quoi mais nous définons AEM a donné tellement de bons fruits AEM fait mon bɔra AEM kɔnɔ donc a cili c'est pas un bon souvenir mais ne tun bɛ min fɔ dɔrɔn u tun bɛ se k'a restructurer k'a redynamiser maintenant u tun bɛ se ka kɛ quoi parce que nous c'est des acquis de la démocratie ninnu bɛ conserver de ça veut nous me conserver de mɔgɔw de sara a la ça veut olu ka saya tɛ se k'i f'u ye quoi k'a fɔ k'a taara laban nin ma ɲɛnama minnu bɛ yen i tun b'olu interpeller minnu bɛ ɲɛnamaya la a tiɲɛna olu de ɲɛna minnu yɛrɛ ayi minnu nana dɔw bɛ olu ma na n'a ye o c'est vrai i b'a dɔn jamana Mali politique filɛ nin ye quoi an tɛ histoire de réseaux sociaux ni bɛɛ y'i bɔyɔrɔ lajɛ quoi dɔw bɛ olu man k'u da don jamana kuma la o walayi ni bɛɛ y'i bɔyɔrɔ lajɛ k'a fɔ i bɔra kulu min kɔnɔ i bɛ kulu de kɔnɔ ka kɛ mɔgɔba ye o o tɛ tiɲɛ wa bon n'i miiri k'e yɛrɛ bɔra kulu min kɔnɔ k'o cilen filɛ nin ye ko bese ni mɔgɔ faga ni fɛn e dun de tun b'a kɔnɔ dans le temps i yɛrɛ b'i ye consciencieusement i yɛrɛ bɛ mun bilen i ye mun bila i denw ye i ye mun bila i ka siniɲɛsigi ɲɛ i ye mun bila AEM kun kan ka kɛ modèle de ye quoi mais tellement que vous servez à la politicien de ça ka mɔgɔ mun k'u servez la franchement bon vraiment ne kɔni bɛ dugawu kɛ mais ne b'a ka di ne État ka a ka nin décision kelen lajɛ quoi État ka segin a ka essayer ka revoir o kɔni ne ka hakilina c'est juste mon opinion. Aya ne bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na bon ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo. Bon vraiment n b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn dante foli min na an ka fɔ ma vraiment du courage Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman d'a ma quoi.